Cewa an wani an ba fo de. Ni jamukan be di aw ma sibiri o sibiri. Akaje mukankura Voix de l'Amérique kan. An ba fo. Fura to dunen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An ba fo sibilen an ba fo. An balimaw anu la Mohamed Touré ka bɔ Washington DC Voix de l'Amérique soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye. Ayiwa bi ye sibiri don ye n'o ye août kalo o tile 27 san 2022 an b'a fɔ o jɛmukan o kɔnɔ kɔni a sigira sisan nɔ bi ye atako 397 ye Bamakɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bugunikaw an bɛ se k'an sɔrɔ 92 sanfɛ radio Kumase la Moptikaw an bɛ sɔrɔ radio Orona la n'o ye fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 ye Tombutukaw an bɛ sɔrɔ 93 kan 90.3 FM Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 106.1 FM an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'a y'an ka Facebook page ye VOA Bambara ayiwa ka bi jamukan i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ lase ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ ka bɔ Washington DC an ka foli a bɛ jamanadenw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka bi jamukan o bɛna tali kɛ ayiwa Mali furancɛ fan ka wale n'o ye ka kalafili ɲɛnabɔli o kulu kura sigi ayiwa sen kan politiki tɔnw o ni dugudenw tɔnw n'o ye société civile olu jɛkulu ka lasigiden ka sigi kalata ɲɛmɔgɔyaso yarama hɔrɔnya kɔnɔ n'a bɛ wele ko autorité indépendante de gestion des élections ayiwa olu dɔnna kabini juma tɛmɛnen na août kalo o tile 22 na ayiwa u sugandira ka tugu ɲɔgɔn kɔ politiki tɔn ani duguden tɔn caman ma sɔn o sigiko ɲɛnabɔli kan a kɛra cogo min na ayiwa caman y'a kofɔ barisabu laadaw la ko falenna taabolo kura min na ayiwa an bɛna da don a baro la bi sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ yanni an ka segin ka an ka dunanw bisimila ani ka an ka kɛnɛ nin tigɛ. Isangwele mana isa Ingelo yo Isangwele mana Ingelo yo mana Ya mina isangwila yo mana Si Zulu Chaboleluo, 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 Ayiwa an balimaw an wula halisa Mohamed Touré ka bɔ Washington DC studio 10 la ayiwa an ka foli bɛ Mali jamanadenw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ o jɛmukan o kɔnɔ a kɛnɛ sigira an y'a fɔ cogo min na an ka jɛmukan a bɛna tala kɛ kalata cɛkɛda kura o sigiliko kunna bari minisiriso min ɲɛsinnen bɛ mara o ni marabolo koɲaw kan o ye politiki tɔn o ni duguden tɔw ka lasigiden ka kalata sariya sinsin kalata ɲɛnabɔli ɲɛmɔgɔyaso yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ n'an b'o wele i n'a fɔ ko AIG n'o ye autorité indépendante de la gestion des élections ayiwa a ye politiki tɔn ni jamanadenw ka tɔn wele u ka ayiwa ni jatebɔ kɛ min bolodara jumadon tɛmɛnen na août kalo o tile 22 na san 2022 Bamako ayiwa politiki tɔn caman bɛ u hakili jigin fana ko jatebɔcogo min bɛ kɛ walasa ka a jɛkulu ni n'o ye ayiwa age o sugandeli kɔnɔmɔgɔw tɔgɔ fɔ o bɛ sariyaden 7 o dakun 4 na a b'o tiɲɛ min b'a jira ko politiki tɔn ani dugudenw tɔn ayiwa olu bɛ sugande ka kɛɲɛ ni fɛɛrɛw ye minnu sigilen don a baaradaw walima jɛkulu fɛ
aywa kan ka fɔ ko ministry min ɲɛsinnen bɛ marabolo mara cogoyaw kan o ka laɲini na baarakɛlaw dɔw de tun bɛ ka jatebɔ ni labɛn mɔgɔ segi aywa minnu cɛla muso 4 olu de jara politiki tɔnw taabolow la fan wɛrɛ la mɔgɔ 6 o sugandira ka bɔ duguden tɔnw denw la aywa sɔrɔcogo min bɛ ka kɛ ni kalafiliw la n'o ye fura ye politiki tɔn caman ɲɛkɔrɔ min bɛ sugandeli o gɛlɛya kosɛbɛ aywa nin wale nin min bolodara nin furancɛ fanga fɛ yala a bɛna se ka kalataw bɛɛ danaya ko ye wa aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn a ko la nin wale taabolo nin aw ko di a ko la a ka kan wa aywa o kama n'a b'a fɛ k'aw da don an ka bi baro la aywa an ka nɛgɛjuruw dayɛlɛlen don a bɛ se k'an sɔrɔ 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu 2 1 2 fu wɛrɛ 2 619 fu 1 2 ani 70 walima a bɛ se ka bataki caman fana aywa fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara aywa an ka bi dunan o tɛ maa wɛrɛ ye aywa maître Kasum Tapo n'ale ministre kɔrɔ ye ka tɛmɛ sɔnna dɔnnabaga do fana a dɔnnen don kosɛbɛ Mali la aywa politikima do fana n'o ye Morema ka fara ale kan aywa an bɛna se fana an balimakɛ wɛrɛ ma yanni n k'o fɔ maître Tapo tun ye seni ɲɛmɔgɔ ye aywa seni o tun ye aywa kalata labɛnni jɛkulu ye fana ka kɔrɔ san 1900 ani 970 san kalata minnu bolo dara Mali la o fana na Makan Musa Sisoko ale ye Adema politiki tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye ka bɔ Bamako ale fana bɛna fara an kan ani an lamɛnbaga caman min bɛ dɔw bɛ nɛgɛjuru kan yɛrɛ u bɛna fana ayiwa sisan an bɛna an ka dunan kɛ bisimila n'o ye maître Kasum Tapo ye maître i ni wula somɔgɔw bɛ di ayiwa baasi t'a la an bɛ Ala tanu ayiwa ayiwa e y'a fɔ kɔrɔlen na an y'a fɔ cogo min na an ka jɛmukan ni a bɛna sigi i n'a fɔ jɛkulu min sigira o don n'a laɲini tun taara furancɛ fanga fɛ n'o ye autorité indépendante gestion des élections jɛkulu do olu de bɛ labɛnni kɛ walasa kalata n'a bɛna kɛ a kɛra jamanatigi sigi kalataw ye walima wasadenw ta ye olu de bɛna a koɲa kɔlɔsi a n'a labɛnni bɛɛ koɲa ɲɛnabɔ ayiwa maître a ma se an k'i ɲɛfɔ cogo min na i tun bɛ an ka kɛnɛ kan a ma mɛn i ye ministre kɔrɔ ye ayiwa i ye politikima ye i ye sɔrɔdɔnnabaga ye ani fana seni n'o tun y'a jɛkulu kɔrɔlen Mali kɔnɔ ye i tun y'o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye fana nka yan'an ka kɛnɛ tigɛ i yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna nin wale a n'a taabolo a n'a kɛcogo sugandiliko na jamana kɔnɔ mun y'an lase nin yɔrɔ na bi na bisimila. Bon, ne hakili la fɔlɔ yan'an ka se nin ma an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin. Ayiwa. Sariya min tun taara CNT mɔgɔw fɛ yen o sariya n'an kun tor'o kɔnɔ bi ni kuma tun tɛ fɔ yɛrɛ parce que o sariya la premier ministre tun bɛ fɛ ka min mɔgɔw sugandi cogo min na a yɛrɛ ka mɔgɔ sugandilenw de tun bɛ k'a ye parce que a tun bɛ commission sigi ko maa 4 ale b'o désigner CNT bɛ maa 3 désigner o tɛ maa 7 yan. Donc ale bɛ maa 4 désigner mɔgɔ 7 la o kɔrɔ tɛ ale de bɛ décision ta en fait de majorité b'ale de bolo donc o de tun bɛna na mɔgɔw sigi mun bɛna taa mun tun bɛ kɛ RG membre ye. Bon an wulila ka jɔ ne yɛrɛ ye expérience min sɔrɔ 97 taara CNT la communication de loi la k'a f'u ye ni nin sariya in tɛmɛna a tɛ ɲɛ dɛ. Donc CNT mɔgɔw ka kan ka fɔ parce que olu ka responsabilité ta u sigila sariya in kan. Bon sariya tɛ se a tɛ se ka fɔ ko a ka ɲi to ka taa ka fɔ fiɲɛ foyi t'a la o tɛ se ka kɛ o sariya fɛn bɛɛ n'a fiɲɛ dɔɔnin b'a la. Bon ni gɛlɛya bɔra yɔrɔ min na politique mɔgɔw ka kan ka mɔgɔ 4 de sugandi. Société civile olu ye mɔgɔ 3 ye. Bon administration territoriale y'a fɔ politique mɔgɔw ye ani société civile a ye mɔgɔ 3 d'a ma parce que sariya kɔnɔ a bolo 7 na effectivement partout ni société civile olu de ka kan k'u ka mɔgɔw sugandi u yɛrɛ sago la. Donc au lieu que u ka sigi ka kuma ka bɛn ka mɔgɔ 4 di politique mɔgɔw société civile ka mɔgɔ 3 di bɛɛ y'i ka mɔgɔ di. Ce qui fait que l'administration territoriale, je crois que oui, candidat min sera ka ca ni 100 ye.
pour 4 places. Donc, on peut amasser tout le temps. Amasser tout le temps. Amasser nous péter borokono. Ça il n'a pas l'autorité. On a tiré. Numéro minga c'est borala. Dans tous les cas, avec les politiques morts de connaître, avec les sociétés civiles morts de connaître. Bon, au coup, c'est vrai que Galéa d'eau, comme on m'a son, peut-être qu'à Kumanga à tête. Peut-être qu'administration territoriale, tu m'as quand même ou les tournis, ou si tu as fait Aïta Kuma, Aïta Yine, aucun béoka Mokotama. Mais oui, l'autorité ministère est en à Galéa. Yananga Seika Kumadi, and Balmake Abu Draman Traore ka bo New York alebe ne jurukan Abu inula wa monsieur Tourette lena ma New York obedi me ala tano me funden na ayo amala tano ayo ambe amba fo keneka ya ani maître Kasum Tapo yerba ton a donné no kosobe malla ayo iboraka korofoka me an y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen na ayiwa ko kɛra Mali la min barila maa caman na Abu ladako la n'i y'a lajɛ politiki yɔrɔ fanfɛla la ni jɛkulu sigi a n'a a kunkanko a bɛ politikimaw ni société civile de bolo n'o ye duguden jɔndenw ye nka ɲinan ta gɛlɛyara maa minnu y'an sɛbɛ caman yira k'a fɔ ko ayiwa fɔ ka bɛn de bɛ ko bɛɛ ɲɛ ye nka olu a barilaw la ko Mali ayiwa a bɛ fɔ a ma cogo jumɛn maraw ni marabolo o marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ministre so u ye wale kɛ ka ayiwa maa ninnu sugandi a ma taa u ka siraw fɛ ayiwa e yɛrɛ m'a fɔ i ye politiki ban ye sa a ye wuli ka jɔ caman kɛ fɔlɔ Musa tile la denmisɛnnin tɔnw ni fɛnw kɔnɔ nka e bɛ se ka mun de fɔ sisan maître bɛ kɛnɛ kan caman y'a kuma fɔ nka e yɛrɛ ye mun de kɔlɔsi ɲininkali jumɛn b'i bolo fana k'a lase maître ma a ko la. ɲininkali min bɛ n bolo n ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ n ka foli b'aw yɛrɛ n ka foli bɛ maître ye. a diyara n ye. n bɛ ɲininkali min kɛ c'est à dire que nin ko in tiɲɛyɔrɔ mais n bɛna kuma ka da kuma dɔ fɔ ka dɔn mais sisan mɔgɔw bɛ ka jɔn de jalaki nin na o de ye ne ka ɲininkali ye mais n bɛ kuma kelen fɛn na yanni n ka an ka ɲininkali jaabi monsieur Touré. N'a fɔra ɲɛ bɛ ko dɔ la Mali la n'i y'a fɔ tuma tuma ko politiki mɔgɔw ka jɛ ka ko dɔ kɛ ne ye nin de fɔ hali fɛnkɛ binnin kɔfɛ n'i y'a fɔ ko ka hali mɔgɔ kelen choisi bɛɛ de ko k'ale de ka mɔgɔ ka taa ou bien ale ka taa o de bɛ ko tiɲɛyɔrɔ la n'o tɛ a fɔra ka ban ko mɔgɔ ka mɔgɔ naani choisi bon hali n'a sɔrɔ politiki groupe mɔgɔ 200 in de bɛ yen n'a fɔra ko ka mɔgɔ naani jamana yɛrɛ la gafe ou bien sariya kun de k'a bato donc n'o sɛbɛnnen de bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ naani bɛ choisi olu fɛ donc politiki mɔgɔ ninnu o mɔgɔ 200 et quelques 200 ko groupe in na aw bɛ mɔgɔ naani de choisi mais e b'a dɔn Mali la o tɛna ɲɛ o donc u bɛna sɔrɔ sisan jɔn de accuser nin na sisan ni problème ye voilà ne ka problème y'o de ye parce que ni autorité tun ma kɛ transition mɔgɔw bien gouvernement tun ma a laban nin ma c'est pas bon mais parce que a bɛ sɛbɛn bɛ gafe la k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka sugandi mais n'a nana ka na se yɔrɔ dɔ ma fo ka kɛ nin n'u tun b'a kɛ tan bon mɔgɔ bɛ min fɔ k'an ka taa an hakili jagabɔ ka se nka na on est limité par le temps mɔgɔw an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ ko an bɛ camisole fɛngɛ de kɔnɔ camisole de force de kɔnɔ ni politiciw bɛ bɛn min t'u la c'est à dire que n'an y'a fɔ k'an b'a kɛ cogo dɔ la o bɛna kɛ retardement ko ye o bɛna fɔ ka n'a fɔ tuguni CEDEAO ni mɔgɔw bɛna fɔ ko hakili ɲuman tɛ gouvernement na donc an tɛ se ka taa ka segin ni ɲɛ o fɛn sɛbɛnnen don k'a préféré latigɛ a ye gafew bato a banna. ayiwa maître bɛ yan a bɛ nin jaabi ayiwa monsieur Tabo i bɔra ka Abu ka. effectivement a ka kuma bɛ min fɔ yanni ka jigin i jiginyɔrɔ la i bɛ jigin i taleyɔrɔ la. effectivement politique mɔgɔw tun ka kan ka bɛn ka mɔgɔ naani de sugandi. n'a fɔra k'an ka sigi ka kuma an ma se ka bɛn dɔ kɔni b'a tranché dɛ a y'a fɔ cogo min na. effectivement moi je pense que an ka kan politique mɔgɔw yɛrɛ nɔba bɛ nin ko in na parce que n'an tun y'an sigi ka kuma ka critères fɔ hali n'an tun ye critères fɔ k'a fɔ bon par exemple élection tɛmɛnenw na minnu taara ɲɛfɛ parce que Mali problème min ye parti ka ca parti tɛmɛ ni kɔ jamana kelen na yɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ. o ka gɛlɛn kɔni. élection kɛra a résultat fana kɔni an b'a dɔn parti ninnu
député caman bɛ minnu bolo conseil municipal caman bɛ minnu bolo a kun bɛ se ka fɔ bon minnu ye élection tɛmɛnen na minnu taara ɲɛfɛ mɔgɔ parti 4 minnu ye lasigidenw sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan olu ka mɔgɔw sugandi mais an tɛ se ka bɛn o sugu dɔ la bon an ka sigi fana k'a fɔ bon bɛɛ k'a ka tɔgɔ di an k'a lajɛ selon les dossiers les compétences an bɛ mɔgɔ 4 sugandi an ma se k'o kɛ bon ministère dun ka fana ka kan ka élection de kɛ sini ni retard donna élection na n'a fɔra ko transition dɔ bɛna fara kan tuguni parce que élection ma kɛ jɔn bɛ jalaki donc moi je pense que o de y'a to ministère ye a fɔ bon an ka siraw sɔrɔ kɛ ka mɔgɔ 4 ta u ye mɔgɔ minnu di parce que an bɛɛ politique mɔgɔw de toute façon an ka mɔgɔ 4 bɔ a la hasard la u cɛma an ka nin sigi an ka tɛmɛ ni baara ye voilà donc vraiment même dal a se ka fɔ ko u jalaki b'a la u jalaki peut-être k'a tuma kan ka kɛ ten mais a jalaki fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ min ka kan ka jalaki fɔlɔfɔlɔ o ye politique mɔgɔw yɛrɛ ye dɛ an yɛrɛ ma bɛn a la ayiwa nka e yɛrɛ bolo nin wale nin a ma o fiɲɛ ma n'i y'a lajɛ sariya min taara CNT fɛ n'o ye loi électorale ni caman b'a sariyadenw ko kuma nin fɔ 7 ni dakun 4 o bɛ mun fɔ nin ko nin na barisa u politiquement caman o de fɔ politique mɔgɔw ka kan ka mɔgɔ 4 di société civile bɛ mɔgɔ 3 di administration bɛ maa 8 di o maa 8 président de la transition bɛ maa 3 di CNT président bɛ mɔgɔ 1 di au conseil de collectivité président bɛ mɔgɔ 1 di conseil économique social bɛ mɔgɔ 1 di problème tɛna b'olu ta yɔrɔ la o y'a parce que olu b'u ka mɔgɔ de di o parti politique bɛɛ de jɛlen Mali parti kɛmɛ ni kɔ parti bɛɛ jɛlen de a kan ka mɔgɔ 4 sugandi an ma bɛn o mɔgɔ 4 de kan donc maintenant sariya kɔni bɛ min fɔ normalement anw de ka kan ka règle définie politique mɔgɔw de b'a a lajɛ mɔgɔw bɛ ta cogo min na donc n'i y'a lajɛ quand même administration a ma article 7 bateau parce que a kun ka kan ka parti mɔgɔw wele de olu ka k'a fɔ an bɛ tirage au sort kɛ a kun ka kan k'u wele de k'a fɔ bon aw de ka kan ka mɔgɔ sugandi a ye ɲɔgɔn ye tuguni aw ka bɛn a kan olu k'aw ka tɔgɔ 120 di yan aw bɛ tɔgɔ 4 de di yan n bɛ nin délai d'aw ma o délai kana tɛmɛ k'a to o ma mɔgɔ d'a ma o de tun ka kan ka kɛ ne yɛrɛ kɔni ka hakilila la ayiwa sisan ce n'est pas encore trop tard parce que contestation sera yɔrɔ min na n y'a dɔn mɔgɔ caman ne yɛrɛ ka parti n'o ye ADEMA ye ADEMA ma sɔn a procédure ma o de kama an ma mɔgɔ di yɛrɛ an ma mɔgɔ di an ko parce que a tɛ se ka kɛ k'a fɔ an bɛna taa an b'a mɔgɔ di ka taa o kɛ tirage au sort ye an t'o la bon mais ni administration sera ka mɔgɔw wuli tuguni ka délai di délai an ka bɛn délai kɔnɔ k'a fɔ bon an bɛ tile 3 d'aw ma tile 4 ou bien une semaine o tɛna foyi bɔ u ka baara la donc u ka délai d'an ma tuguni an ka sigi ka kuma an yɛrɛ ka mɔgɔ 4 sugandi o kɔni ka fisa tiɲɛ na loterie ye loterie yɛrɛ a tɔgɔ yɛrɛ man di a fɔ ko politique mɔgɔw ka représentant u y'a ta hasard la ka na o fana ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ minnu sugandira sisan parti dɔnnenw yɛrɛ tɛ k'a fɔ m'u dɔgɔ tɛ dɛ mais parti minnu don u dɔnnen tɛ u ma deli ka fɛn sɔrɔ élection na n'a fɔra k'olu de bɛna olu ka mɔgɔ de sugandira pour que ka bila élection ɲɛma ka to partiw bɛ yen minnu delila ka élection kɛ kabini démocratie sera 92 u bɛ yan u ye députés sɔrɔ u ye conseil municipal sɔrɔ u ye haut conseil sɔrɔ n'a fɔra ko olu ka représentant kana yala ko kala bɛna fili o condition na a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔnin an balimakɛ karamɔgɔ Jara ani Ben bɛ nɛgɛjuru kan ayiwa an bɛ segin ka taa Philadelphie an balimakɛ Mamadu Ben Jakite ale bɛ nɛgɛjuru kan Ben i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di an bɛ Ala tanu i bisimila d'accord wa n b'i fo k'i ka lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la n bɛ mɛtiri Sapo fo parce que ne b'ale lamɛn kosɛbɛ quoi maintenant ne bɛ fɛ ka Sapo ɲininka kuma dɔ de la nin ko in na nin sera k'olu sɔrɔ cogo min na quoi parce que ça veut dire qu'il y a un vide normalement ne bolo mécanisme kan ka sɔrɔ yen nɔ ne ni kan nasɔn nana a kan ka taa kuta in kan ka ta cogo min na quoi parce que comme a bɔra k'a fɔ sisan i tɛ se ka taa mɔgɔ ta parti dɔ ta surtout ko tirage au sort et puis minnu yɛrɛ tɛ mɔgɔ t'u bolo yɛrɛ ma deli ka wasaden sɔrɔ fana o ma deli ka wasaden sɔrɔ
Bon, moi je crois que un mécanisme de kanga soroyi ni mba yela ka fo ni kota aken ni soro efsira ni mo nombre ça ni kota aken soro efsira ni mo nombre ina fa bi tout en Amérique voilà be ka tapu ni wala pourquoi ni fini yu soro quoi aywa maître jabi bi bolo bismillah min kɛra an tun sigilen tɛ min ye sariya ye n y'a fɔ a ye cogo min na CNT mɔgɔw u ye baara kɛ cogo min na u ye baara kɛ teliya la à l'époque yɔrɔ n'u tun ma sariya in ta CEDEAO sanction yɛrɛ tun tɛ wuli gouvernement tun y'a ɲini yɛrɛ ko loi in kana ta u ka renvoyer n'a tun kɛra sisan b'a sɔrɔ sanction ma wuli donc u ye baara kɛ teliya la baara in ma nɔgɔya u bolo parce que premier ministre à l'époque a ye sariya min bila ka taa ani maa si ma kuma fɔ a kelen de y'a dilan a yɛrɛ sago la k'a bila ka taa CNT la bon bɛɛ nalen k'a fɔ k'an ma sɔn donc CNT mɔgɔ k'u seginna baara bɛɛ kan donc a ma nɔgɔn dɛ donc u ye EJ sigi sen kan u ye a fɔ ko parti politique mɔgɔw ka naani di ko n'u yɛrɛ y'a selon leurs propres critères bon a ma préciser donc o de fana nana ni gɛlɛya ye dɔɔnin quoi maintenant ministre de l'administration ale kɔni lɛti ci parti ma dɔrɔn ko bon a ye mɔgɔ naani di yan ɛ parti kɛmɛ n'i k'u ka mɔgɔ naani di a ma nɔgɔn dɛ hali kun remitɔ dɔ n'i y'u wele ni Adama par exemple mana fɔ a ye na bɛɛ b'a fɔ pourquoi Adama de b'an wele ni RPM don bɛɛ b'a fɔ pourquoi RPM b'an wele etc. Malheureusement, nous sommes comme ça, les politiques. C'est dommage. Donc, je pense que l'administration n'a qu'à faire du relais pour Aïna. Voilà, maintenant, Aïe Béala, Aïe critère ou fort, comme mon nani, ta ma fa comme mon Canadien, mon nani. Aïe Béala. Peut-être que n'a qu'un karaté, une solution soit là. Mais le ministre comme Kodro, Aïe lettre qui a Aïe mon nani dia. Mais mon nani, nous y a pas mon kachikola, béou pour dire ça. La Adama la an ko non an tɛ se ka mɔgɔ di ten a y'a fɔ a ɲɛna critère min bɛna dégager mɔgɔ bɛ ta critère min kan n'o kɛra an bɛ se k'an ka mɔgɔw ka dossier bila ka taa peut-être administration fana y'a jira ale teliyalen don a tɛ fɛ ka temps perdu donc komi mɔgɔ politique mɔgɔ dɔw ye parti dɔw ye mɔgɔw tɔgɔ di ka na bon o mɔgɔ minnu tɔgɔ dira ka na an bɛ mɔgɔ naani sugandi a la. Ayiwa sa okon Ben ibe to nɛgɛjuru kan an bɛ taa Kayi an balimakɛ Salif Falasa Sisoko ale bɛ nɛgɛjuru kan ale ayiwa miiriya politiki tɔn o tɔnden don ka bɔ Kayi a bɛ sɛgɛn na bɔ fana Seko kɛ i ni wula i ni cɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bisimila kuma b'i bolo. Kuma bɛ n bolo par rapport EJ ko ma o de tɛ yan. O de don kosɛbɛ a sugandili maa minnu taara a kɛra lahalaya mun kɔnɔ n'o kɛ bisimila. An bɛ mun fɔ ne bɛ mun fɔ an ko tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ nkalontigɛ in ka dabila. EJ nana cogo di a kuma fɔra faamaw y'a fɔ. U kɛra ka jɛmukan kɛ an taara la Assise nationale. Assise nationale. Les 90% des Maliens ont participé de la base Kabo Douma pour la nation. En général, Kabo, des Kouga Siri, des Kouga élections au Yanabo. Pratiquement, Tala, Fouy, Tala, Fama, Yere, Tala, des hommes au Yanabo, Kaouchouag. On m'a beaucoup calamment. Nous n'avons pas parti de Malila, mais c'est à ma vie, ma fossile, la fossile. Ngere miria tonde. De parti parata, on devait en commencer à partir la partie keme ani parti biolo la nico au mohametami. C'est pas des partis partisés, c'est des partis parata. Comment on les lia kajo kafuko fanga koroka bo andala. C'est moi aussi na mo tola. Garo chara mo bekasa. Ni sura suna ro kuchao ni jemuga fo kanga tola jemuga fo mena ani minu wo ko te ka jemuga na o wele ku ku ta sigi o ka ejipo kuma fo ana tiya fo dro ateka ka o shagoe le pa ko ta sente la fo la bla bla la ki dia ko kuma ni fembe ka ko ta ka beda mo kelenku re musique ko re ni de sugele a do de sugele a bote
Sugan ma foyi kɛ jamanadenw bɛ bɛnna kan k'an ka jɛkulu sigi mɔgɔ dun tɛ jɛkulu mun na n'a man ka k'a kɛra ten an tɛ foyi fɔ an b'u lamɛn a bɛ cogo di parti parata an b'a sigi o la wa an yɛrɛ bɛ mun ɲini bi ni fangaw bise u ka sɛbɛn bɔ parti ninnu bɛɛ i niveau ko bɛɛ la ni minnu an bɛna ko ye kelen ye olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ parti ko an bɛ ɲɔgɔn misala kuma de fɔlɔ voilà faamaw yɛrɛ de y'a ko jɛgɛ n'o tɛ a fɔra cogo ma k'u y'an ka kɛ ten mais kabiri vérité la ko parti non o t'a ɲɛnabɔ n'u bɛ ne ma k'a fɔ o y'o de pour le moment. Ayiwa i ni ce ni baraji o diyara ye kosɛbɛ. Ayiwa an bɛ segin ka na Philadelphie Ben i bɛ nɛgɛjuru kan yan wa. Allo ayiwa bon an bɛ kuma di an bɛ kuma di maître ma. Maître Ben bɔra ka min fɔ sisan ka bɔ Philadelphie ale ko ayiwa siratigɛ wɛrɛw de kan ka sɔrɔ n'o ye mécanisme wɛrɛ de tun kan ka sɔrɔ parti politique ma Mali furancɛ fanga yɛrɛ ka dɛmɛ fɛ min bɛ se ka a farafasiya barisabu n'i y'a lajɛ jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Amérique yɛrɛ ani fɛn parti dɔw bɛ yen i n'a fɔ cogo min na wasaden t'u bolo hakɛ dɔw bɛ yen u ma deli k'a sɔrɔ kala t'a la donc olu tɛna se k'u kan bɔ nin fɛn nation suguyaw la nka e ko ni segi kɛra nin kɔ la aw na se k'o mécanisme o siratigɛ ninnu boloda aw ni furancɛ fanga cɛla wa. Bon, c'est-à-dire que balimakɛ ye min fɔ a ma fɔ ko premier ministre Choguel ye nin kɛ tan a ma kɛ c'est pas ça an ka ɲɔgɔn faamu ɛzi malidenw de ko k'a kɛ ko ka élection organisation bɔ administration bolo k'a di mɔgɔw ma minnu de politique mɔgɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu sugandi ani fasoden bɛɛ ka jɛ k'u sugandi a kana kɛ administration dɔrɔn ye mais gouvernement tɛmɛnen anw ye min fɔ de Choguel ko o jɛkulu sigitɔ de ale bɛ mɔgɔ di majorité de di min bɛna o mɔgɔw sigi o dɔrɔn de bɛ reprocher a la sinon ɛzi jamanaden bɛɛ ka laɲini de don o laɲini min don fana ka fanga sigi politique mɔgɔw ma on le veut ou non ni organiser élection bɛ kɛ n ko politique parti de bɛna taa élection na donc ni an bɛ kuma kelen na mais seulement à la base la incompréhension dɔ de nana qui fait que bɛɛ hakili la ka kan ni mɔgɔ kelen ye alors que a fɔ an tun kan ka sigi ka kuma de ka bɛn ka mɔgɔ naani di i tɛ se ka nin ɛzi kɛ ka politique mɔgɔw kɔfɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ça c'est pas possible i y'a kɛ cogo cogo i bɛ règle de définir maintenant n'an tun sigira ka kuma peut-être que ou bien loi yɛrɛ tun bɛ se ka prévoir k'a fɔ bon les mɔgɔ naani ninnu bɛ sugandi ni parti minnu ye lasigidenw sɔrɔ élection tɛmɛnenw na par ordre les lois m'ont kɛ loi tɛ dɔrɔn ko partiw ka jɛ ka mɔgɔ naani sugandi selon les critères que eux-mêmes vont convenir i y'a faamu wa donc o de na ni gɛlɛya ye donc maintenant encore une fois nin fɛn a ma tɛmɛ o gɛlɛya ma yan'a ka se mɔgɔw k'a fɔ an ti taa élection na a ma se o yɔrɔ la fɔlɔ an administration moi je suis persuadé que surtout ministre min bɛ yen ni intérim yɛrɛ kalifara ma sisan administration territoriale ale de premier ministre par intérim fana ye tuguni bon je pense que parti bɛ se ka n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye tuguni ka sigi ka kuma teliya la an ka bɛn a kan tuguni mɔgɔ naani ninnu bɛ sugandi cogo min politique mɔgɔw fɛ société civile fana ta bi o fana problème bɛ yen la même chose olu fana ka wele ne yɛrɛ da tun bɛna se o de ma allo ayiwa sisan an bɛna o kɛrɛ bɔ yanni an ka segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop, this is controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop, if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I
feel like all this lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that God can heal it all if you're patient and true. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. If the world honestly burning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All I'm mind is put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. Now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tired of nuisance. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this that didn't exist, you made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost in thoughts for you win. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop back to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had to give an art, but now I'm freaking smart. I'm keeping up my guard. I might never card a royal flush of love. You never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad. I'm a piece of the mat. They can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Aiwa sisa mbese kana vieux soba kono no aiwa studio DC amba fo jemuka akene abala sa halisa aiwa mbese kana kuma di ambalma ke maître tapoma ani ben ka bo aiwa fela different aiwa yani anga kuma di uluma sisa aiwa anya fo chogomna bi jemuka abetalike aiwa age no autorité indépendante de gestion des élections Ewa asigira ga politique ma uchama yaraka fo kuluma jena sigi chogoi barsabu aywa ministre so mi nyashilembe aywa maraw ke chogo ani marabolo kan uluka lanyina aywa uye sugandeli ke na wora ko tirage au sort ko ma sugandi ga yirala ka fo ko politique ma nani de tunganga sugandi ani aywa sigida dugudenton ni uye société civile uluka masaba aywa amese kana kuma di Ben Maka bo Philadelphie Ben iklobena oui maman iklobena aywa ibora ka maître ka jabime aye la famia barsabu ambalmake Salif wala sa shisoko ka bokai ale fana kumana ale ko konia ye Mali frontière fanga serani yoronina aywa parti chali kodo barsabu ni ala je parti kemeni ko jamana kono na fora luka ma nani sugandi utina na bela ni ale rengi nga ale be miria politique tondela ko sura sutunga nga tafe kamani ladrilon sugandi ure odun tesega ke politique mauko ga e boraka maître nga mina sisa aywa ibsega o hakilla to dafa yawa mek ikoko stratégie woro bisega ke wala saka ma politique tonu
ku hakeu aiwa bon ni Mohamed Lincoln no ni fembe et mais élection passée ta droit politiquement munu kata premier deuxième troisième quatrième ou mo choisi droit bana c'est te go glenyo pour des petits problèmes on cherche de grandes solutions sinon ni était ni ko gela rolao ni a que Dieu fa on fa avec tin mo munu par exemple dans sur élection passée adama de quoi député gacha ou bien RPM de quoi député gacha mo me da RPM ka mo me da adama ka mo me da URD ka c'est comme ça avec choisi ténéo Amérique ta kibuta radio sur ko lu ni ngonche non mo me madeliga fo isoro parce que le parti ça veut dire que le parti de Bénin nous déjà 90% de la population bourgeoise. Ah, tiens voilà maintenant. Ça c'est clair. Donc, est-ce que tu as dit, moi, système, moi, miko? Oui, c'est le baudio. Pour y gagner, comme on voit ça, 82% les sont assis, et puis premier ministre n'est pas important. Quand faut ça, mon année choisi. Parce qu'il est à la merci du président. Le président, c'est qu'à pouiller sans mon manager. Donc, année, moi, était africain. Donc, de quel droit est-ce que mon année choisi qu'à présent recycler tout crêpé. Ah, okuma ba non. Barça CNT okuma ba. Voilà, c'est barragement pas de couilles. Au barragement il y a correction tamanike. Mais comme il faut te que mado, adamadin barak mado avec pension d'eau qu'on a quoi. Mais nina ne connaît boulot. Ce qui ne veut qu'à candron élection derrière là parce que nani munu be no lu ka jama chara ni betaye o parce nani mo ka mo nani choisi abana c'est là ma même naturellement. OK. Aywa amesi kana kuma di metta po etlovena. Voilà, il y a moi mais c'est l'idéal. Ça au des idéal yo mais dans la mesure où saria mo fo saria ko de parti mo greka beala. Bon, nous fera ni parti ou les partis B, parti D, un parti égale un parti. Donc, ni 100 partis nana kana signé. À ça, effectivement, parti nani de B, nous baignons fait. On nous a commencé non. Donc, on va pour commencer. On est agréé. Donc, Benkan de Béquet. Benkan de Béquet avec l'administration, ça a un critère aussi, effectivement. N'a ben critère là, qu'il faut que bon. Nous élection terminée où est uluka mo charani be uluka mo nani sugandi na beno ka be ben maintenant mo doka o sera appliquer au puisque ça rien ma bon mais mimi sera ke koni anga benga mo nani ta adima ka mo di FM ka mo di parti mo di kata élection era ka mo di dossier sur dossier anga sika leke Garça de ni kay ni ma nyana manye be ba do aka CV kay Afrika be représenter anga be oka akana ke ka po da ni adima mo yu be RPM mo aka so do poti mo do mais aka CV kay aye CV ni ba bolo ada ira ka fa be ka élection barake ayo na kila anga ta o traka o de kanowo no te ni ko tie ka podron munu tinde mon député caman sur l'élection terminale. C'est le plus facile, mais Betna Soama. Alors, mais c'est une majorité de. Là, pour un parti qui maintenant, on a décidé ni disséquer mon rôle de Motul ou mon Kokamason. Avec quelque chose. C'est à 20% à la donc, vraiment, il faut qu'on a ce qu'il faut que nous connaissions comment faire. La lege ka fa amena mo mu surandi ubuna ta be de ka barake donc anga be mo nyena mo kandro et le code est essentiel ambe ka si parti B anga na mo candidat wi anga candidat lege ka ko dossier lege ka mo nani surandi afa aywa maître Vito Negajuruka amena kuma di ambalma ke Amadou Koitama na le parti yelen kura o nyamgo ka bob mako maître Nula Amadou Koita Inula. Ça va, ça va bien. Kagane somro bedi. Ça va, ça va. Ambalaton. Aywa, maître Tapo Bamulo. Aywa. Go maître Tapo Bamulo kenaka. Ouais, non, pour le 23 Aywa, iboraka krofoka me.
ayiwa wale min bolo dara furancɛ fanga fɛ i n'a fɔ ayiwa kalata kulu ɲɛnabɔli o sigili a maa sugandiliw o ko la nka a jirala k'a fɔ k'a ka politiki jɛkulu caman ma sɔn k'u sen don a ko la nka ko bɛ yɔrɔ min na sisan furancɛ fanga ye maa y'u ka maa sugandi ayiwa politiki maa minnu kan ka ta a kan ka bɔ aw cɛla aw minnu kɛ politiki tɔn ye n'an bɛ yɔrɔ min na sisan aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin taabolo nin bɛɛ la i bisimila. Lamɛnnikɛlaw bɛ fo k'an kɔrɔkɛ Mɛta ko fo. I y'a fɔ cogo min na loi électorale min adopté la CNT fɛ CNT ye modification caman k'a la pour que a ka kɛ loi électorale consensuelle et inclusive acteurs bɛɛ ka sira la parce que élection bɛ organisée parti politique de partis politiques de démocratie. Il n'y a pas de démocratie sans les partis politiques. Donc, les transitions, nana, chama fanga, au courant et quand on fanga, c'est déjà mon aussi fait. Wati de nana, gelale nana, au de à payer. Para les kanake, l'imbato, ambassadé quand la démocratie, ici, côté, quand institution renforcée pour que nous ne kanake. Au moment où le processus électoral de fait, on a mis kanake de maille. Alors, c'est un fera que j'ai Eji sigili la ko matandu manani o dira classe politiquement. Ma sigi je crois qu'on dira pouvoir publiquement. Là donc pour autorité indépendante. Autorité elle est indépendante par rapport à qui? C'est par rapport à l'exécutif. Il y a un restaurant classe politique à beaucoup président Gatodi, CNT président Gatodi. Premier ministre Gatodi. Parce qu'on estime que aujourd'hui en transition des camas, c'est les autorités impartiales qui n'ont pas que le processus électoral là. Sinon, normalement, tenu va passer à nos pays que les choses qui sont pour les balles là. À ce qui est là, tout le monde votant de la majorité, de classe opposition, de société civile. Donc, on est en au Koka. On fera entraînement sur la réunion, on fera proposition qui est partie B, sur le plan de la légalité, partie B, mais sur le plan de la représentativité, pas tout est clé. Parce que moi, quand on a été depuis le 18 août 2020, quand Foko, Mali, situation politique de Epatera, quoi. À Djeri, il y a des grands partis, les partis les plus représentatifs. Nous, on avait demandé qu'au critère ou Kata en compte. Bon, on a mis dans la malétrique qui ramassa Foko, des matières comme on tirage au sort de là. Et demande une décision de tirage au sort. C'est tout un organe aussi important. Maintenant, quand il s'agit de la mise en place du CNT à élargissement, on n'a pas demandé de tirage au sort. On a tout simplement demandé au regroupement et aux partis de déposer leurs dossiers. Pouvoir qu'on a une responsabilité car dossier vous déposer, nous espérons à la matière. Maintenant, il est là. Nous avons un tirage au sort pour un organe qui doit organiser un processus électoral, des élections transparentes et crédibles. Et nous, tirage au sort à la mis le processus électoral. Parti où d'or et il y a la Nabora pour là où ils sont représentés nulle part. Pour le Katakuma, on trouve là. Et là-bas, voilà pourquoi nous, on n'a pas participé à ce processus. C'est l'on va participer à la partie. Quand on est on va participer à la cadre d'échanger pour une transition réussie. On a parti bâtiment, on a participé à la quoi. Parce qu'on fait la démocratie pour y aller. Donc, on a été franchi. K'a fɔ ko démocratie la ko maa minnu kan ka taa kuma kalata tɔgɔ la ko mécanisme si tɛ se ka sɔrɔ k'olu ɲɛmɔgɔw sɔrɔji fo ka taa kɛ kalata ye. C'est le hasard. On ne construit pas les pays par le hasard. Ayiwa yan'an ka segin ka na fura ɲɛɲini ko nin na an balimamuso ka bɔ Canada Espagne ale bɛ nɛgɛjuru kan ɲininkali b'a bolo k'a lase aw ma. Ayiwa balimamuso i ni wula Njaye. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bisimila an ka dunan fila b'an bolo yan n'o ye maître Kasum Tapo ale ni Amadou Koita n'ale fana ye ministre kɔrɔ ye u fila bɛɛ ye ministre kɔrɔ ye parti yelen kura PS o ɲɛmɔgɔ dɔ ka bɔ Bamakɔ furancɛ jamana fanga tɛmɛlen o ka kuma lasela fana don ani maître Tapo ale ye seni kɔrɔ n'o ye kalata ɲɛnabɔ cɛkɛda kɔrɔlen o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don ministre kɔrɔ don fana ministre de la justice ani politiki maa don ka bɔ Bamakɔ ayiwa i bisimila kuma b'i bolo.
Ok, mais là-bas, les cas la main parce que je sais pas en ligne. Donc, on est Jama la main au fou. Et nous, quand il y a 600, je dois me prononcer que je suis en que la Tchougoumena. Bon, ne kakil nana, a fora fona ko parti politique mo ko maçon ou avec Koumabe. A fora ko 4 personnes dit Koumabe. Et je tiens aussi à rappeler que à chaque fois c'est comme ça. Dans un passé pas très loin, M5 mo nous sigilé ntarona malon hakibala. A fora ko Premier ministre dit. C'est toujours la même chose. Pour tara combien de lycées de Amata pour tara Tchéinta Mokhtar Wanta a quel problème a frappé M5 a fait tout le temps devait faire pour le cas représenter nous le m'a représenté parti là donc nous le cas parti ma donc ça veut dire on va essayer qu'à faire un baril moronné et quand les gens parlent de démocratie mais attends on n'est pas en démocratie là que ça soit clair démocratie de rien admire démocratie de rien on a fait un donc très souvent quand on m'a parlé de démocratie de démocratie mais moi il va haketo o yoroni fanfela la mbesega kan u be la bendela wala sa kalata ka ke fa ka segi jamana deuma donc ambe démocratie kono basa u CEDEAO wa nyini Union africaine ya nyini be ya nyini ko siwulu ka segi fangana o la benistra ambo de kansisa bon ni o la benistra selon moi ni parti politique ou maçon parce que quoi à faire ou ma bengala mais moi j'ai vu que Parena Sona Katara et Asma Sona Katara il y a pas mal de partis qui ont eu à participer donc nous au Kenya je ne vois pas le problème dont au plein oui à Maké à Nyaka moi les gens vont toujours se plaindre. C'est dans laquelle l'unanimité n'existera jamais parce que Dieu même n'a pas fait l'unanimité. L'unanimité qui est morosité, non. L'unanimité qui d'accord. Donc maintenant, on va sur le plan de la légalité. J'aimerais attirer les uns les autres sur... attends. Donc on va sur le plan de la légalité. On va que tous les partis sont pareils, mais qu'il y a première partie d'obé, non. Ou de bon, on a toujours là. Moi, en tant que démocrate, nous ne faisons démocratie. Je pense que nous devons faire à raffoner un assistant. Expertise dans le parti bas là. Nous nous craquons la cour nous béquer non. Et que au parti fini nous nous remettons. Balmamso. Je vais savoir. Ika kuma famiara. Ika kuma famiara. Nous les candidats qu'on donc parti miteni. Ibe haketo ika kuma famiara. Amina kuma di ambalmamso. Yananga kuma di ambalmamso makababu mako amanto kerabo. VOA Afrique kuma lase sokile mimbe kunafoni tente ninga fese ka kunguna nyenye bonyona ninga soroka kisela kika jele di auma aiwa amese ngata bomako ambalamso madame Keita Kadi Doumbia alebe ninga churuka Kadi inula oui anula mo ka obedi aiwa ibe amba fo keneka maître Kassoum Tapo Bambuloya ani Amadou Koita nale aiwa parti yelema kura PS Nyamoye uflabe ministre kora ka bo malla ameka kuma aiwa ejin de ka no autorité indépendante de gestion des élections a Sugana Mau konona Sugana li Mau ambeka kuma uleka aiwa bismillah kuma bibulo. D'accord, merci beaucoup. Bon, hakilina mimene la folo. Yenna madame Nembe de la Gelinfo. Jarayen ko sawe. Et puis ça dit ala événement ne kuma kileni fo. Il y a yambe signi kuma nuka alita opposition transition kono. Ça dit alita benefit. Alista malien yere dama manyogon alista manyogon na nyogon kuma beti fo. Fin de andira la kilene ke la ni kunyo jamana de ta la ci domina mo ya la ni ko civil kana fangala nga ci démocratie. Mais on veut faire un acte de bomba au para de Sénat. Est-ce que ça m'a kamalianga ta ko la bli? Mun ne fangala no ko o ta do bi mun bi ta bara ke no ta do ay gere akokuma akate fena ni boni ala ni wote ni ne sama kamali yoro la nina ni ay sama kamali de c'est parce que dans pays combien de partis politiques au Mali on veut une ko ka décision de ta on veut que la
bɛ tila ka bɔ tuguni ko n'u nana k'an ma sɔn parce que an ma k'an ta kɛ tuguni. Moi, franchement, politiquement, je ne sais pas même fɔ u ɲɛna. Mais ni parti politique yɛrɛ dama bɛ se ka exemple yira population na parce que an bɛ yɔrɔ min na nous on n'est plus avec les partis politiques. On est politique don dɔ la an bɛna kɛ politique de. Donc u bɛ niveau min na sisan u yɛrɛ ka bɛn pour que olu yɛrɛ ka hakilina ye fɛn ye transition in ka ban. Déjà que CEDEAO bɛɛ sɔnna a ma 2 ans in ka kɛ donc 2 ans in baara kɔnɔna na u ka sɔn u ka hakilina kelen ta u ka baara kɛ o de ka da anw ye. Mais dɔgɔkunw b'a la dɔgɔkunw t'a la bon tirage au sort min fana na ni fana je dirais pas que n t'u ka fara ɲɔgɔn kan fɛ n b'a fɛ parce que quand j'ai vu la liste et que j'ai vu des partis même depuis transition sigira u transition bourgeoise la tuguni na u b'a lajɛ aw ye hakɛ to donc j'ai vu que olu dɔw ka liste yɛrɛ passera ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ kan u bɛ ka transition soutenir donc pour moi ne ne tɛ parti pris là quoi. Moi, je vois que baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la peut-être ni baara kɛra cogo cogo a tɛ dɔn kunkolo minɛ donc mais hakilina bɛɛ ka kɛ kelen ye dɔrɔn an ka jɛ an ka baara in kɛ u k'u bolo dɔw dusu la u ka sigi table négociation u ka taa ka kuma n'u ma taa n'a sɔrɔ lisi bannen ye halisa u ka gɛrɛ an ka baara kɛ jamana ka se ka sumaya quoi élection in ka kɛ n'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ b'u ta jukɔrɔ an kɔni t'o dɔn ni hakilina wɛrɛ tɛ yen nɔ u ka gɛrɛ u ka baara kɛ parce que politiquement anw t'o dɔn nous on est société civile anw bɛ ka baara kɛ donc olu fana ka baara kɛ u ka niveau la pour que kow bɛ se ka basigi cogo min na an bɛ se ka taa élection na cogo min na. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i Dumbuya Keyita kan bɛ bɛɛ fɔ n tɛ o la ayiwa maître kuma b'i bolo e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ɲininkali filaw la an balimamuso min bɔra Canada n'o ye weleli kɛ Esther Ndiaye ani madame Keyita Kadi Dumbuya ka bɔ Bamako n'ale fana ye ayiwa sigida tɛ mais bɛn fana ma nɔgɔn politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ na an kana nɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn mais n balimakɛ ministre Koyita y'a fɔ cogo min na k'a fɔ fana ko ɛsi sigila a sigilen fɔlɔfɔlɔ la ko a membre bɛna taa de par tirage au sort o fana ka gɛlɛn dɛ o fɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ yɛrɛ de quoi bon tirage au sort ça peut tomber sur n'importe qui donc ni solution ye min ye musow toujours hakiliman bɛ bolo de fɛ an ka sigi ka kuma tuguni. Moi je pense qu'effectivement ce n'est pas trop tard an ka administration an ka ministre wele ani parti mɔgɔw ka sigi tuguni ka kuma parce que n y'a mɛn parti dɔw bɛ fɛ ka recours kɛ ni mɔgɔ ninnu bɛna taa dɔw bɛna attaquer n'u y'a attaquer o fana ye tribunal ko kuma de ye ni tribunal y'u ka élection annulé an bɛ segin kɔ de tuguni olu k'an ka taa ɲɛfɛ donc administration territoire k'a faamu ko course de vitesse tɛ o k'an ka temps ta dɔɔni ka ɲɔgɔn lamɛn k'an sigi ka kuma moi je suis persuadé que ni politique mɔgɔw bɛɛ welela autour du ministre sɔgɔmada kelen an tɛ bɔ salle kɔnɔ n'an ma bɛn mɔgɔ 4 sugandili la o ka fisa ni loterie min bɛ ka projeté o de ye ne ka hakilina ye. An bɛna kuma di monsieur Koyita ma Amadu. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan aw ka jɛkulu b'a jɛkulu da la comme maître Tapo ta minnu ma sɔn k'u sen don nin sugandili ko in na nka aw yɛrɛ fɛ fura jumɛn bɛ sɔrɔla nin ko in na. Ok, n ka ɲininkali jara n bɛ n balimamuso fila fo n b'a fɛ fana u k'a dɔn n'u ko ko mɔgɔw ma bɛn moi j'étais à la réunion ministre ye lettre de ci an ma k'a fɔ an ye ko ESI bɛna sigi ko mɔgɔ 4 réservé no parti politique ye bɛɛ k'i hakilina di critère ma bɛ se ka kɛ pour u bɛ se ka sugandi cogo min na donc parti bɛ y'i ka proposition bila ka taa a taara ɲɔgɔn sɔrɔ salle kɔnɔ synthèse kɛra a fɔra ko minnu ko k'a kɛ critère de représentativité parce que parti bɛ parti dɔ o ye tiɲɛ ye en France il y a plus de 500 partis maintenant fɔra ko consultation bɛ kɛ ou bien concertation bɛ kɛ par rapport aux questions d'intérêt national il y a pas 10 partis politiques minnu bɛ wele nous sommes une démocratie représentative nous ne sommes pas une démocratie populaire représentativité ye mun ye parti minnu bɛ yen nɔ ni jamana ka danaya dar'u kan conseillers b'u bolo maires b'u bolo législative et la député b'u bolo ça veut dire qu'il y a une France importante des Maliens qui se reconnaissent en eux donc critères olu fana dɔ ko non ko parti bɛɛ ka proposition bila ka taa ça appartient maintenant au ministère de l'administration territoriale u k'a lajɛ pour
proposition mon bêta, mon là, ils ont une excellence avérée. C'est pas notre train de faire les élections quand même. Maître Tapo, il a été président de la CENI dans un contexte extrêmement difficile, mais il a quand même organisé des élections pour maintenir les institutions de la République. Aujourd'hui, le président, le délégué général de la DG, bref, l'association d'Obien, Amboula, non, Mounga Barat, Benendama, parce qu'on a les partis représentatifs, ou Beka Barat, on a Benendama, parce qu'il y a un processus extrêmement important. Il y a une contestation qui a mis la nationalité pour l'État de 18 août. Il y a une élection, c'est voilà la l'idée. Donc, nous avons fait un caractère de manque là. Nous avons une autorité indépendantiste. Nous avons fait un suivi vraiment, à des contrôles fanatiques. Nous avons fait une expertise nationale faire là. Partout où nous avons représenté, nous avons demandé aux femmes pour que l'élection qu'il n'y ait pas de contestation post-électorale. Donc, dans le processus qu'on a, à Fora Nima, il y a une dizaine de propositions. Nous avons fait tirage sur le mois et il y a la salle qu'on a beau. Donc, là, on a fait Tiamakana, dans la TV Blakata, quand tirage sur le béquet, à Fora comme on a dit parti politique. Quand tirage sur le béquet, comme on a chégué de l'État. Après, l'État de Bécla, comme on a dit souvent, ça veut dire que ce n'est plus le choix des partis politiques. Président Ganga Moumou Soubandi, allez le tour de Soubandi, CNT Ganga Moumou Soubandi, allez le tour de Soubandi, Président Moumou, allez le tour de Soubandi. Là, Franco Moussigi, ça veut dire que l'État va regarder parmi public, Moumou Kadou, le l'État. On est le processus du c'est vrai, démocratie des camps, avec des principes des camps, avec des valeurs des camps. Principes qui sont les principes universels. Donc, au est-ce que la démocratie est réelle? Non. Je crois qu'on a beaucoup moins dans la démocratie. Nous avons fait le choix d'être dans la démocratie. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Maintenant, ce ne sont pas les principes démocratiques qui sont en cause. C'est la gestion démocratique. Et puis, un processus est à parfaire. Il a dit, ils ont plus de 300 ans de démocratie. Les dernières élections présidentielles ont été contestées par le président sortant. Donc, avec les canards, maintenant, notre principe est respecté à Mali. On nous minimisera, mettre la photo là, effectivement, il y a une loi électorale. À Foroko, partout, à Mogonani, à la société civile comme Ouattara, où les va déterminer. Les gens peuvent recourir devant la justice. Il est à Thomas Jablé. Amina Kumala Bandi Metapoma. Aywa, Metapo, Miniti Fladron de Tora, Ereka ou les cas Jamaica, la Seni ministre ma Barsabu politiquement ou Chaman Sona, Naka Ladriama, Akabarana. Neba ni parti mo anga alsa anga nyogon lame anga nyogon hakili jakabo anga démarche communiquer kata ministre c'est anga si loterie ngon ti solution et tiena solution te donc anga lege tuni ka ben mo nani ka mo nani souvent parce que ministre côté a fotrumna élection problème de contestation ni contestation qui era organisé rek en folo. Donc, c'est pourquoi moi je pense que c'est un n'était mal là, mais dès que je rentre dans la zone machine, lundi, ben, le Québec, ministre d'administration, quand il est parti, il y a un document, en bécan de tourner, ministre Koueta Balaba, Dambi, Aminon Kalama, ani cadre parti, ani Adema ani RPM, on a tourné avec le ministre. Mais quand dès lundi, à la sonama, le Québec est un ministre, quand on a signé à la Bénécoina. Parce que les contestations d'amener comme le ça a maillé quoi. La réunion famille Ben pour que l'élection nous ben au gagner quoi. Voilà. Aywa, Ninjara Kosebe, Maître Tapo, Monsieur Amadou Koita Anga Fulibaye, Analame Baga Ubema, Aywa, Nimina Dansi, Anga Bi Jamukana, Jamukan, Aywa, La Serauma, Abalmake, La Bena Balmake, Senmu Keita fait, Nekerfe Jurutuma Balmake, Monsieur Lopez Bolo, Ninjamukan La Serama Nere Mohamed Touré fait, Auniche, Aukatlo Majola, Aukambe, Sibiruela. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be